Balimaw anyokuma très urgent. Balimaw ko anga joila préfet ko bina jaraka mogo de flé ka mine. Mali insécurité ko a bora klonge la sa kara sobe de 600. A semaine flembe fa malien den bela jelinga kuma ina me. Ku yanga préfet de bine de. Voilà. Et ko le préfet, voilà, le préfet de Dioïla, M. Alidji Bagna, a été enlevé ce samedi 14 février 2026 par des hommes armés non identifiés entre Dioïla et Fana. Dioïla ni Fana tchelalala, kuyanga préfet mine, anga préfet mundo a photo flene malende bela jelenga laje. Maleuya mine bi, samedi 14 février 2026. Ore kera malala bide. Anga préfet contre de minena. Nya fa nyana nebe kuma infola. Bibina. Mama ke ne a video ke nga ayetanga video koraje. Mama debe hot function na Mali kono bi. Ibe dugu ba fefe kona kera Bamako kofe dugu yo kana bo dugu kono kibe ta dugu werela ni avion te. Sisa Mali be ka ke Somali di. Sisa Mali be ka ke Sudan de. Préfet contre de minele flede. Awambe ka kuma fa oromina. Mali gouverneur clanche be lozele be Bamako di bi. Chamanto oro kalama. Nous y mena drobe tani. Nous y mena nous teke darika. Ay blali man wonde. Fone ala kana farfaralika. Ko tellement qu'il y a insécurité au Mali, que 95% des gouverneurs des régions du Mali dirigent leurs régions à partir de Bamako. Chamambe Bamako di kui. Gouverneur chamambe Bamako di konobuto Bamako, ubeto ata turu che uga woro ba avion d'État. Au Mali gouverneur te kabe aga mobile de boli kana Bamako kona bebe na avion la. Malien bekan takalaje yaro ni nje nyuma jamana made. Tise ni femu be ambe bo amba fo ambe solution di. Ne ame biko anga préfet minena. Ni do de faille. Ni do de faille, ni do de bail. Ni do de faille, ni do de bail. Je pense qu'à photo, bon, tant aussi c'est la même personne. Bon après bon, les gens ont parlé beaucoup de choses. Les gens ont dit que ni do dans de bon état, chere ne gane photo mi o nindi. Donc maintenant, donc anga préfet ka minena. Jo la préfet ku ya minena. Ni te nouvelle doumaye malima. Nekeni Sékou Toungara a mineli. Moi je soutiens le préfet Alaka Numambla. Comme Kerat, Malende halala shita me kati toro. A kene ne Sékou Toungara toro. Parce que ale do de faille ali. Ale do de faille, ni do de faille. Do koro de do. Do dogon de do. Do den de do. Inaga dimbaya. Ah. Bon. Ambe do de kala ka kokere. Ambe do kala kana nyara mun do anaka dimbaya che. Be down dronima. Sinon kelem ngendo amano ne. Bon ambe mena mu fo malio nyana. Anya be nara kelingele na nara ka wuli be wuli ka jola bi ko sanba pa nara. A video be dongli ba koro mais amandi nye ka je. Nara ka be wuli ka jola ko sanba pa. Mali oro te bi ko insécurité ko sécurité be 100% te. Bon Malion ambe ni na tanto. Asimi be ka tani système munyi. Asimi be ka tani système munyi. Ni système ma fali. Na asimi tora jamana nkuna ni chwala ni tabolo ina. Mali be ka ina fo Libye de. Mali be ka ina fo Sudan de. Abado mu be ka ke Libya. Ha? Tero yo dugu fen mene bita soro village do be olubu ka mara kono. Ube impôt sara ka di marfatigu de ma. Ul de be marfatigu balu. Uka kaso be, uka fen be. Président se ka ta ki be en quoi fait de. Bon Libye be te de groupe armé dugu be na président do. Sara u ya klaina fo sama so be klachuko min quoi. O de be ka ke malla. Tubabu be ka mogon na do an fe dondondi. U yu tonde la fouye fanga soro Syrie. Billahi. Mais ni a fo do be Bamako chinogo la uta do. Aita maraka dugu na. U ye maraka dugu tlanche be minebi. Anga gouverneur contre de minali. Eh, anga préfet contre de minana. Ne a conseil dit. Amamede. Ne ko. Ambe oro minabi. Ambe oro minabi. Mauma ke de barake kibe plasi badola Mali konobi. Ikera maire yo. Ikera gouverneur yo. Ikera, c'est-à-dire que préfet yo, sous-préfet yo. Niveau position nuna. Kana farati kibe mobili taga bo dugu ni dugu che suno bi mine. Awa nu yi mine. Ala de be fari kan koy suno be sanjaman ku bulu.
ne y'a kuma fɔ dɛ o dugu tɛ Mali kɔnɔ o duguba tɛ Mali kɔnɔ k'e bɛ se ka bɔ dugu dɔ la ka taa dugu wɛrɛ la hali 20 km tɛ se ka kɛ Maliens nin ye an cantonné de an yɛrɛ ka dugu kɔnɔ nin ye an yɛrɛ ka gouvernement baarakɛlaw de donné kaso la Mali ministre kelen tɛ se ka bɔ Bamakɔ da fɛ bi k'i bɛ kilomètre 60 boli a tɛ yen Mali gouverneur tɛ yen Mali sous-préfet tɛ yen Mali préfet tɛ yen k'a bɛ yɔrɔ min na k'a bɛ mobili de ta o yɔrɔ la fo n'a bɔra Kulikɔrɔ ni Kati ninnu na dɛ k'a bɛ yɔrɔ min na k'a bɛ mobili ta ka bɔ o yɔrɔ la ka na Bamakɔ kɔnɔ ka tila ka sigi ka taa mobili la o gouverneur tɛ Mali kɔnɔ o sous-préfet tɛ Mali kɔnɔ ko mun bɛ se k'o kɛ an bɛ yɔrɔ na ko bi bon depuis Mali ka indépendance sɔrɔ o ɲɔgɔn ma deli ka kɛ an tɛ mɔgɔ ko la quoi an bɛ jamana ko de la o wagati kelen minnu bɛ ka jamana mara olu bɛ ka dɔ fara u saraw kan olu bɛ ka dɔ fara u garadiw kan olu bɛ k'u ja olu bɛ ka fɛn bɛɛ k'u yɛrɛ mais olu ko jamana kɔnɔdenw ka muɲu olu bɛ bɔ k'u ka vidéo bila ka nkalon tigɛ mɔgɔw ye an ka chef d'état-major général des armées n'o ye général Umaru Jara ye ne ka bonya b'a kan Umaru Jara bɔra don min na ko tero dogolen don ko olu bɛ k'u yɔrɔ ɲini ne yɛlɛla de tu sais hali ye den min wolo quoi hali ye den min wolo n'i tora ka nkalon tigɛ a don a b'a fɔ ko papa ko nin tɛ tiɲɛ sa ala ka tiɲɛ di f'i ɲɛna walayi ne kuma bloku ka n yɛrɛ den ne yɛrɛ wululu den ne kuma fara non ni ye n dabila n bɛ nin k'i ye n ye n dabila n bɛ nin k'i ye ka bloku donc a ye sigi k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n yɛrɛ wuluden n bɛ exemple ta n yɛrɛ kan yanni n ka taa jamana kan ne y'a dabila dutigi minnu b'a kɛ fana o ka dabila tu sais ne promesse nu ta ye non i kɛ pewu n bɛ nin kɛ ye papa ni n ye nin kɛ i bɛ nin kɛ wa o promesse ma teni kɛra don dɔ ne y'a fɔ dɔrɔn ne denmusonin sera ka bolo da a bolo kɛ tantɔ ko papa i ye fɛn fɛn fɔ i ma si kɛ ne yɛrɛ maloyara ne ye promesse minnu ta ye ne ye caman kɛ n ko tɔ bɛ sara la ka na pour que a kana a miiri ko papa ye nkalon tigɛla ye bon aw ni anw bɛ ten de c'est à dire aw président n'a ka gouvernement de ye jamana wɛrɛdenw fa n'u baw ye n'i ye nkalon tigɛ i ka denbaya ye n'i ka denbaya y'a dɔn don o don a bɛ tigɛ i la cɛ fɛn man jugu e bɛ ka mɔgɔ min mara o tigɛlen don e la bon aw n'anw ta bɛ ka kɛ ten de et puis maloya t'a la dɛ u bɛ sungurubaw ta k'olu nommé u bɛ k'u diya quoi et puis o t'u bɔ dɛ u bɛ ka jamanadenw yɛrɛma fana bila ɲɔgɔn na quoi aw ni ala na kɛra cɛ Choguel tun bɛ premier ministre la don min na an ko n k'an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan aw ma sɔn aw ye M5 fara k'u bɔ aw la ka yɛrɛwolo fara k'u bɔ aw la k'olu yɛrɛma fana bila ɲɔgɔn na ka M5 yɛrɛma fana bila ɲɔgɔn na ka jamanadenw kasa don ɲɔgɔn nun na sisan aw y'o baara kɛ dɛ awa tero fɛn fɛn jadisi fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ olu bɛɛ fana ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi ko alhamdulilayi k'olu ka duwawu minɛna k'o yɛrɛ dama ma bɛn a la aw y'o baara kɛ aw bɛ degun min kɔnɔ bi aw bɛ maloya min kɔnɔ bi aw yɛrɛ da kɔlɔni sen dɛ ka nkalon tigɛ ka nɔrɔ mɔgɔ dɔ la place nɔfɛ place ko kɛlɛ jɔyɔrɔ ko kɛlɛ ninnu si bɛɛ de ban o la Maliens y'a dɔn bi jɔn de tun bɛ baara la docteur Choguel ko kala Mayiga awa en tant que transition clé bɛ Choguel de bolo tant que Choguel mana ni kuranɛ cɛ ninnu tɛ se n'u y'a n'a ɲan'u bolo a ka fɔ ne ma ko tout ɲamɔgɔ den baara ɲuman fɛn fɛn kɛra ka tɔgɔ ɲuman fɛn fɛn kɛ transition kɔnɔ Choguel da baara bɛɛ kɛ avec le M5 i ma depuis M5 mɔgɔw dabɔ ko la a bɛ cogo jumɛn bi a bɛɛ tiɲɛ n'u bolo parce que u tɛ se u ye tɔgɔ fɛn fɛn sɔrɔ anw de tɔgɔ in d'u ma anw de jama labɔ boulevard la bi u y'anw de kɛlɛ bi hali an ye hakili ɲumanw di bɛn le cerveau nana don dɔ la k'u ka recrutement kɛ ko sinon ko kɛlɛ in bɛna mɛn sen na capitaine Ibe nana o sɔmina o bɛ ka recrutement kɛ n'importe qui bɛ recrutement kɛ fan bɛɛ c'est vrai que même au Burkina ça va pas un peu mais bon Burkina kɛlen ka fisa ni Mali ye un peu je peux dire parce qu'au moins olu bɛ k'u se battre an bɛ bali mun de la ni sɔrɔsiw nana n'u sunguruw de k'olu kɛ ka révolutionnaire remplacer an b'an ka constitution kɛ don min na Modibo Kone sunguru in filɛ nin ye Modibo Kone sunguru in filɛ nin ye an bɛ k'an yɛrɛ faga don min na ko Maliens ka bɔ ka voter ko ka Assimi ka constitution ko k'o sigi u bɛ ka taa wari di sungurubaw de ma nin ye wari mun sɔrɔ la c'est des centaines de millions mais u ka virement kelen tɛ yen mun bɛ se k'a fɔ ko 10 millions dira ale ma ko ka taa campagne kɛ u ka sunguru
u ye 100 millions 200 millions 300 millions milliards k'u ta ka du suguru ma k'olu ka campagne k'olu ye nege kosɔn kulusi jala kosɔn ka dɛsɛ k'i nege minɛ n'u ye miɛtɔ de quoi n'u ye jɛnɛyakɛlaw de n'u tɛ se ka Mali libérer a bɛɛ ni kuranɛ cɛ tant que ninnu bɛ Mali kunna marifatigi ninnu bɛ Mali mara a y'aw sigi dɔrɔn u tɛ ka taga n'a ye kana sari ka an bɛ kɛlɛ la quoi k'an ka kɛlɛ yɛlɛma ka kɛ somɔgɔ ko ye fɛn ko ye k'u baraka bɛɛ ban pewu awɔ baraka banna o ta tiɲɛna an ka Koyita lamɛn o yɔrɔ la n b'a fɔ maliyɛnw ɲɛna n'Asimi ma bɔ yen Mali bɛ bi ni Mali sɔrɔsiw bɛ se ka gɛn o ka gɛn ni kuranɛ cɛ a tɛ se an ka jan ka lamɛn. Janfa bɛ adamaden barika ban de a b'i barika ban k'i kɛ mafu ye. Janfa bɛ adamaden barika ban de a b'i barika ban k'i kɛ mafu ye. I ma layɛlɛ sanfɛ cogo di? N'i donna ni janfa ye ka ban banna barika t'i ka foyi la hali i ka wari Ala bɛ barika bɔ a la. A ye janfa ye ka to yen. A bɛ kuma dɔ fɔ n y'a fɔ n m'a fɔ k'a bɛɛ hɔrɔnka ye fili bɛ ka kuma la dɛ hɔrɔn tɛ janfa kɛ fiyewu. Hɔrɔn tɛ janfa kɛ. Hali n'o kɛra e ka hɔrɔnkan ye o ye hɔrɔnkolonkan ye hɔrɔn ɲuman si tɛ kɛ janfati i bɛ se k'i kunsigi maaw kunna cogo di i bɛ kuma min fɔ i t'a sabati i ye layiru caman ta i y'a layiru bɛɛ lajɛlen tiɲɛ halisa e bɛ tila k'a fɔ n y'a fɔ n m'a fɔ k'a bɛ hɔrɔn kan an ka duw bɛ marisiyɛ nin kan cogo di an ka dugu bɛ taga ni nin ye cogo di jogo minnu bɛ yen ni Ala y'a cɛjuguya yira an na kabini kun Ala ka ciden dan nɔ b'a la an ko an ka ɲɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ Ala ko mun man ɲi an b'o ko baara kɛ an bɛ taa min o de kama an b'an ka bana ninnu ɲini yɔrɔ dɔ la a b'an naga kɔrɔ de quoi voilà kuma dɔ la an kun bɛ sanfɛ an jiginna mɔgɔw kun dalen b'an na mɔgɔw b'a ka commencer ka tigɛ an na barika kun b'an ka kow la an ka kow barika b'a ka jigin e b'a k'a bɛɛ kɛ ɲɛɲini ni dabali ye komi o ye Afiriki taabolo ye n'o tɛ n'a kɛra ɲɛɲini min ye e de y'i yɛrɛ ɲɛɲini n'a kɛra dabali min ye e yɛrɛ de ye dabali dɔ i yɛrɛ la parce que i ye mun kɛ a ma diya Ala ye Ala bɛ k'o de kɔlɔlɔ bere pɛnpɛrɛ i kunna n'o ye janfa ye o man d'Ala ye keren yala maa minnu bɛ yen ko se t'u ye ni e de y'u ka maraba ye ka janfa kana s'o ma. Kuma bɛɛ filɛ Ala ka tiɲɛ bange ne kɛlen mun fɔ Asimi a échoué ni sɔrɔsiw n'a bɛ Asimi gɛn y'a gɛn i mara maga an ka jamana bi cogo jugura k'a fɔ ko gouvernement ko mɔgɔ mɔgɔ k'e dɔnnen bɛ k'e gouvernement baarakɛla ye e tɛ se ka mobili ta ka t'i fa dugu la bi Ala kan ka jamana ɲuman bɔ Asimi bolo ne kɛlen bɔra ne ye n ka hakilinata fɔ Ala ka tiɲɛ bange Malien fɛn bɛɛ bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔya la a bɛ Senwave application télécharger a photo filɛ nin n'a Senwave application télécharger a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta kɔfɛ a b'a ka banque information bɛɛ dɔn a somɔgɔ min Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ carte kan n'a wari ci o b'a sɔrɔ orange money na sur place wagati o wagati jaabi wari ci dɔrɔmɛ 1 o t'a sara o de kun d'a kan bɛɛ